ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Biye juma ye Décembre kalo tile 6 san 2024 an minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sanga ni kunungo alamisa Novembre kalo tile 5 an ka jamana ministre ɲɛmani o ye général de division Abdoulaye Maïga ale ni an ka jamana politique tɔn maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye minnu kɛnɛ kaw sigira ka kuma fɛn caman kan a kɛra sababu ye u y'u da don ko caman ni o bɛ tali kɛ an ka jamana liste électorale ko la ni o ye an ka jamana ɲɛmasigi kalafili o baaraw ye fɔ ka taga se fɛn caman wɛrɛw ma minnu bɛ jamana ko kan ko o yɛrɛ la wa ni sigi kɛra sababu ye fana ka se ka dɛmɛ kɔni ɲini an ka jamana politique tɔn kɔni fɛ ani u ka duwawu ɲini ka taa an ka jamana kɔni furancɛ fanga yɛrɛ kɔni o yɔrɔ o hukumu kelen de kɔnɔna la kunnafoniya bɔra kabini kunungo alamisa Décembre kalo tile 5 san 2024 an ka jamana kɔnɔna la politique tɔn ɲɛma 11 minnu kɔni to minɛlen no kabini juin kalo tɛmɛnen na ka a da ka yirala ka fɔ u ye fanga kɔni ka sɔsɔli waleya dɔ kɔni o kɛ a yirala ka sanga ni kunungo ye ko o politique ɲɛma 11 kɔni bila liberté provisoire yɛrɛ kɔnɔna la waleya min kɔni fora kosɛbɛ an ka jamana politique tɔn ma olu kɔni fɛ ani u kɔni ye duwawu don kɔni kɛ ka taa an ka jamana ɲɛma olu yɔrɔ. Fɛn min ye Banque du développement du Mali BDM SA ka sanga ni kunungo alamisa nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ni BDM SA kɔni baarakɛlaw de bɔra ka u jɔ u ka baarayɔrɔ kɔni da la min na u bɔla k'a yira ka fɔ ko laɲiniw bɛ u fɛ a ka di u ye laɲini minnu kɔni ka taa ba la fɛn min BDM SA yɛrɛ kɔni administration yɛrɛ kɔni fɛ ka da ka dekun dɔw bɛ u bolo kan baara kɔnɔna la a ka di u ye minnu kɔni k'a lajɛ ani laɲini dɔw b'u fɛ o laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na o kama u ka nin bɔli min na to o sen na fɔ sini sibiri ni o bɛ bɛna bɛn Décembre kalo tile 7 o kɔni ma wa o la fana an ka jamana fatan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ BDM SA kɔni agence bɛ yɔrɔ yɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen kɔni sen bɛ nin bɔli o la. mɔgɔ sesurunun ka dɛmɛ dilen kɔfɛ an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye dɛmɛ ta tuguni ka taa maa lujuratɔw yɛrɛ kɔni ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ la hukumu kɔnɔna la ni o ye Décembre kalo tile 3 ye don min kɔni taara ka a ko ladɔn diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛ lujuratɔw kɔni tɔgɔla don o ye o la dɛmɛ min kɔni taara ka ɲɛsin maa lujuratɔw yɛrɛ kɔni ma ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu tɛ se ka tɔgɔma n'u bɛ wotoro ni olu kɔnɔna la a bɛ taa fɛn min ye balofɛn kiti 100 bɔɲanko la min na malo bɛ a la saɲɔ bɛ a la tulubidɔnw bɛ a la fo ka taa se makɔrɔni carton olu ma wa o kɔfɛ fɛn min ye u ka nɛgɛsoni minnu kɔni bɛ boli ni o ye u ka wotoroni ninnu kɔni ye o 10 bɔɲanko fo ka taa se yɔrɔ dɔ silan 100 o bɔɲanko fɛnɛ ma o kɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka se fɛnmisɛnnin wɛrɛ minnu fana ma o kɔni taara ka ɲɛdini ma kofɔli ninnu kɔni ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a kɔni taara ka don o ko min kɔnɔna o de ye kɔni ye le 3 décembre don min kɔni ko ladɔnna diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ o ni fɛ k'a ta k'a da fɛn min ye maa lujuratɔw olu kɔni tɔgɔ la don o na. Feko la min baarakɛlaw ka sanga n'u ka lajɛ min kɔni kɛla bourse de travail kɔnɔna la minnu na u ye a yira k'a fɔ ko u bɛna baarabila kɛ baarabila min kɔni jɛnya bɛna taa heure 100 heure 68 bɔɲanko la kunnafoniya di la fɛn min ye comité syndical de travailleurs de la mine de Feko la o kɔni ma olu kɔni ka o baarabila kɔni kun cɛra kunungo alamusa nka fɛn min ye baarabila in yɛrɛ kɔni kɛra fo ka taa se a kuncɛli ma u ka laɲini ma sabati wa fɛn min ka dɔn k'a fɔ laɲini kɔni bɛ ka kɛ ka taa maa minnu kɔni yɔrɔ olu ma kalafana kɔni don u ni o la ni wagati na u kɔni ka baarabila kɔni kuncɛla fɔlɔ.
conseil des ministres ye min kala arabadon tɛmɛnen décembre kalo tile 4 sanba 2024 an ka jamana ministre min ɲɛsinnen seko ni dɔnko bina ko ma ni a bɛ fɔ ma ministre de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière, du tourisme ni o ye monsieur Mamou Dafe a ye laɲiniba dɔ kɔni yira min bɛna sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la faba kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ monument minnu bɛ fo ka taa se voie publique olu ma fo ka taa se an ka jamana faba kɔni yɔrɔba minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ sirabaw la fo ka taa se a yɔrɔbaw la minnu kɔni dɔnnen don ko tɔgɔkura kɔni na da u la o tɔgɔkura kɔni bɛna bɔ ka da an ka jamana cɛbaw la minnu ye baarabaw kɛ minnu ye cɛfariyaw caman kɛ ani minnu ye koba caman kɛ an ka jamana kɔni ye a yirala k'a fɔ a ka ni laɲini kɔni a fo la kosɛbɛ wa ko hakilina ɲuman don ka da kan a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔw tɛna ɲinɛ o cɛbaw kɔ wa a bɛna kɛ bonyamasegin ani tasibila fana ye u ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de bi aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ k'aw bɛɛ lajɛlen folen don ni aw minnu bɛ fɛ k'a ka jagofɛnw lakodɔn k'a ka cakɛdaw lakodɔn walima a ka di aw minnu ye k'aw ka foliw kɛ an ka kunnafoniyaw laban aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la nɛgɛjuru sira o bɛ tɛmɛ kunnafoniyaw duguma an b'a fɔ aw k'an bɛn sini sibiri ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka bi juma bato bɛɛ lajɛlen minɛ.